Alamisa utikalo kile 5 samba flani mugwan kile amunu sawalimbana anka fulibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la kile 3 sangaboda sigi bedamne bi kanyeshi mɔgɔ minnu fatura Zambugu sirabanka kasara la ni ka kunnafoni kɛnɛ sigile Zambugu ye dugu ye min bɛ Bamako Segu siraba kan sirabakan kasara dɔ kɛra yen tarata tɛmɛli mɔgɔ 40 kɔ ni tora la ka mɔgɔ 30 kɔ wɛrɛ jogi Furancɛla fanga jamanakuntigi Colonel Asimi Goita y'a jira ko tile 3 sangabonda sigi ka kɛ jamana kɔnɔ ka ɲɛsi mɔgɔ fatulenw ma ka daminɛ bi alamisa utikalo tile 5 san 2021 o tile 3 kuntala kɔnɔ drapeau ka yɛlɛ ka dan tilancɛ la nisɔngoya jira sɛbɛn ladonna jamana kiritigɛsoba la ka bulonba conseil jɛkulu cili ɲini o jambi bilala septembre kalo tile 2 la faraɲɔgɔn ka jɛkulu M5 RFP tu y'a jira ko walasa ka furancɛla fanga filiw latile jamana jɔli kura baaraw ka daminɛ a ɲɛma a ye nisɔngoya sɛbɛn ladon jamana kiritigɛsoba la ka bulonba conseil jɛkulu CNT cili laɲinini kɛ o y'a sɔrɔ Moktar Wani ye ministre ɲɛmɔgɔ ye u ka fɔla CNT tɛ sariya kɔnɔ wa ko a ma sigi sariya fana kɔnɔ jamana kiritigɛsoba tun ka kan ka jaabi bi alamusa utikalo tile 5 san 2021 nka a bilala septembre kalo tile 2 la hakililajigina sariya taara san 2020 décembre kalo tile 3 ka bulonba conseil jɛkulu mɔgɔw ko fɔ a mumɛ ye mɔgɔ 121 ye a dabɔra ka député bulon jɔyɔrɔ fa furancɛla fanga kuntala kɔnɔ kalo 18 nka a waleya in ma bɛn politiki tɔn dɔw ma jɛkulu minnu tɛ politiki tɔn ye a ma bɛn olu fana dɔw ma sanji kɔfɛ ye nɛma ye nka Bamako dɔw bɛ jɔrɔ ni san fina sanjiba suruli Bamako o bɛɛ kɔ tɛ hɛrɛ ye sabula sanji na o na dugu bɛɛ fa ji la ka siraw bolili gɛlɛya sanji bɛ don denbaya caman fana kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ sanjiba min surula Bamako tarata utikalo tile 4 san 2021 kasara kɛra dugu fan caman fɛ nka a kɛra kunnadiya ye mɔgɔ si ni ma to a la siraw kan ani bolon dɔw kɔnɔ mɔgɔ tun bɛ ka pantalon sendaw kuru walasa ka taama ji la kɔbolo minnu bɛ dugu ɲɛfɛ a caman tigɛli tun ka gɛlɛn kosɛbɛ a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ k'i kɔlɔsi nin waati in na n bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan